sisan an b'a daminɛ ni min ye o ye l'indépendant ye limana l'indépendant an y'a fɔ sisan ka o kulu lasɔmi k'a fɔ min ye jamana maaba damadɔ ye minnu bɛ ni u ye mara kɛ an ka jamana kɔnɔ yan ka tɛmɛ u ye jɔyɔrɔbaw fa limana affaire min bɛ yen na ale bɛ sen na hali sisan ni sariya bɛ k'a sen ka se ka tiɲɛ don a ko la ni o ye an ka finitigiw ka minɛn minnu ni o sanna waati tɛmɛnenw na ala ma hinɛ na jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita ale ka waatiw la ni a finitigi ninnu ka minɛnw limana jamana lakanabaaw de ko don olu ka minɛnw n'a fɔra k'a fɔ olu sanna nafolo min donna a la nafolo in taayɔrɔ de ma se ka dɔn a fɔra ko minɛn minnu ka sanga na minɛn ɲuman ma se ka sɔrɔ nafolo taara yɔrɔ jumɛn ye sariya de bɛ ka o ko ɲɛɲini sisan yɔrɔ maa damadɔ bɛ olu kun minɛna a ko la ko maa kura wɛrɛw filɛ minnu tɔgɔ fɔlen filɛ nin ye ko mandat d'arrêt dara olu kan u ka ɲini ka ye u kana u k'u jɔ sariya ɲɛma sabu a waati la olu bolo tun bɛ jamana baara la maa fɔlɔ ye premier ministre kɔrɔ dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ani maa filanan o ye Cɛna Iber Kulubali ale yɛrɛ ye finitigiw ka ministeriya kɛ ka tɛmɛ fo ka taa se Mamadu Igor Jara ale yɛrɛ y'an ka nafoloko ministeriya fana kɛ ka tɛmɛ ka taa se Babaliba limanaw Babaliba ale fana ye banque ba min b'an fɛ yan n'o ye Banque Malienne de Solidarité BMS a fana y'o ɲɛmɔgɔya kɛ ka tɛmɛ kunnafoni dɔw y'a jira k'a fɔ ko ni affaire min filɛ nin limanaw pôle économique et financier ale de kun ye nin ko in dabɔ nka pôle économique et financier ale tilala ka ko in ka sariya k'a fɔ k'a datugu tuguni limanaw kunnafoni yɛlɛlen sanfɛ n'o y'an ka sariya sunba sanfɛla ye n'o ye cour suprême ye cour suprême de tilala ka na ko in k'a lajɛ k'a fɔ ayiwa dossier min filɛ nin dossier in tɛ se ka datugu ten dɛ sabu nafolo min tiɲɛna nin ko la finitigiw ka minɛ sango kuma min n'a kuma fɔra n'a ayiwa ɲɛ ma se ka don a la n'a fɔra k'a fɔ pôle économique et financier ale ye dossier datugu min ye cour suprême ye ale fana tilala ka na dossier dayɛlɛ tuguni o de kɛn bɛ sababu ye limanaw maa caman bɛ yen olu bɛ ka ɲini ka ye bi walasa u ka se ka bila sariya ɲɛma kunnafoniw y'a jira k'a fɔ l'indépendant kɔnɔna la ko cour suprême ale filɛ nin ka mandat d'arrêt min ni ayiwa u bɛ wuli n'i bɛ jamana kɔnɔ yan o i bɛ jamana kɔ kan o wuli ka jɔ ka k'i nɔfɛ i ka se ka na sariya ɲɛma o de la an bɛ don min na ko bi hali n'a sɔrɔla limanaw yɔrɔ finitigi ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ yen i n'a fɔ général Bemba Keita ale yɛrɛ ye ministeriya kan ka jamana kɔnɔ an ka jamana lakana ko ministre kɔrɔ kun don ka taa se min bɛ tali kɛ directeur du matériel des hydrocarbures et des transports de l'armée général Drabo yɔrɔ ninnu bɛ sariya yɛrɛ ka bolo kan ka ban a jirala k'a fɔ min bɛ tali kɛ ayiwa maa naani min fana tɔgɔ fɔlen filɛ nin ye Bubu Sise ni Cɛna Iber Kulubali ayiwa Mamadu Igor Jara ani Babaliba ko wele bilalen ninnu fana ma sariya fɛ u ka se ka na ɲɛfɔli kɛ kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔna la min bɛ tali kɛ le canard déchaîné an bɛ don a kɔnɔ a kumana limanaw canard déchaîné kumanen don lakanabaliya de ka bi an ka jamana kɔnɔ yan ja min bɛ yan ja in ayiwa a bɛ min ko fɔ o ye k'a fɔ ayiwa wulikajɔ min kɛra Kati o dongo n'a ye diɲɛ ma dabali ban k'a fɔ ko yɔrɔ min bɛ yen n'o y'an ka sɔrɔdasiw ka dagayɔrɔba ye n'a fɔra k'a fɔ sɔrɔdasiw ka minɛnw de bɛ yen nɔ o t'a bɛɛ ye limanaw jamanakuntigi fana ka so bɛ o yɔrɔ kofɔlen in na min y'an ka ministère de la défense o ministre fana dagalen don o yɔrɔ in na limanaw bamanciw ka jagɛlɛya a bɔra kungo kɔnɔnaw la a bɔra an ka kɛrɛfɛ duguw la fo ka na kɛ yɛrɛ Kati min n'o ye ayiwa yɔrɔ ye yɔrɔ kolo gɛlɛn don yɔrɔ min fana an ka finitigiw dagayɔrɔba de don yɔrɔ min don fana limanaw a tɛ ku maa la k'a fɔ yɛrɛ ko hali a bɛ jigin kunkolo la k'i bɛ walejugu ta ka ɲɛsin Kati kan ma n'o ye kan Sunjata ye sabu kɔlɔsili min bɛ yen limanaw a ka bon hakili ma nka limanaw o n'a ta o ta bamanciw u fɛɛrɛ ka bon dɛ k'u sera ka mugu belebeleba n'o ye détonateur ye limanaw k'o ci a y'a Kati kan la o dongo juma tɛmɛnen a kɛra sababu ye Katika bɛɛ lajɛlen wulila sɔgɔmada fɛ ni nin mugu forokan ye a y'a sɔrɔdasiw nka olu n'u ka jija limanaw u sera ka dankari kɛ bamanci ninnu na ayiwa o kuma yɛrɛ de fɔ mɛ canard déchaîné kɔnɔna la bi ko walejugu in kɛlen bamanciw u ma se fila dɛ sabu ko wale an ka finitigiw ye dankari min ta ka ɲɛsin u ma Kati kan in na a bɛna fɔ bamanci caman o de fara ko siratigɛ la an ɲɛ bɛ ja minnu na canard déchaîné sanfɛ yan o ye bamanciw kɔni bɛɛ dadalen don a bɛɛ lajɛlen kɔni finitigiw kɛmɛ k'a bɛɛ lajɛlen fa k'u dada ɲɔgɔn kan limanaw u bɛ bolola dɔw kɔni b'a la Allahu akbar o de b'u da kɔnɔ o ye ja yɛrɛ ka kuma ye
finitigi minnu bɛ yen an ɲɛ b'olu jɔlen la kan Sunjata da la limanaw barrière ni mobile jɔlen don marifatigiw n'o y'an ka finitigiw ye olu kɔni bɛ marifaci la kata fan bɛɛ lajɛlen fɛ o b'a yira k'a fɔ ko in na limanaw finitigiw de jɔyɔrɔ bonyana nin ko siratigɛ la kosɛbɛ. Canard déchaîné ka kuma don limanaw ka se ka lakanabaliya kuma in dafa Pelinkan ale fana kumana nin lakanabaliya ko kelen kan ko walejugu min tara ka ɲɛsin Kati kama o dongo min bɛ tali kɛ Monoko Toili ale ye min ye jateminɛlikɛlaba ye ayiwa kunnafoni ko nasiraw la politique ko nasira la ale fana kumanen don ko in ka bi le Pelinkan kɔnɔna la limanaw a ko jugu fila tɛ Mali la walejugu min tara ka ɲɛsin Kati kama o dongo ayiwa cɛ tɛ muso tɛ ko Amadu Kufa ka maaw don n'o ye Katiba de Masina ye ka taa se Yadi Agali yɔrɔ a n'olu de baara la ɲɔgɔn fɛ n'i ye jateminɛ kɛ ka se ka jagɛlɛya sɔrɔ ayiwa ka min ye Kati kan ka walejugu ta ka ɲɛsin a ma min ye Monoko Toili ye a ko tiɲɛ yɛrɛ la a ko kɔni sera a dan na sa bamanciw u tɛ ko kɛ ka tɛmɛ min ka bilen ko a dan yɛrɛ de ye nin sa nin b'a yira k'a fɔ limanaw tɛgɛden kɔni tɛ sin maa fila ma bilen Amadu Kufa walima Yadi Agali olu de ye Mali jugu kirikiriw ye an bɛ don min na ko bi kabi gɛlɛya sera Mali ma lakanako siratigɛ la san 2012 kana bila an bɛ don min na ko bi yɔrɔ kumaw cayalen don maaw tɛ ka ɲɔgɔn faamuya jɔnni de ye terroriste ye jɔnni de ye jihadiste ye maaw t'u dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na dɔw y'a jira k'a fɔ terroristew ye minnu bɛ fɛ ka jamana tila dɔw ko jihadistew ye minnu bɛ fɛ ka na ni sariya ye ayiwa ka jamanadenw don bɛrɛ la bɛrɛ min bɛ yen n'o ye diinɛko nasiraw ye a ko nana caya malidenw kunkolo la maaw yɛrɛ t'a dɔn jɔnni ye jɔnni ye bilen nka limanaw waati laban in na ayiwa Monoko Toili ka fɔ la a ko k'a daminɛ san 2012 fo ka n'a bila san 2017 la nin kumaw de tun bɛ sen na dɔw ko sariya o ye jihadistes ka ko ye min ye jɛkulu minnu bɛ yen i n'a fɔ MNLA Munjawo ani Hakimi ninnu a n'a ɲɔgɔnna caman yɔrɔ olu nakan kun ye de ko ka jamana tila olu ta fan ka di u ma an bɛ don min na ko bi olu mankan dalen don nka minnu bɛ yen bi ni olu kalenkan de k'u f'u ka jamanadenw bɔ u dabolo kan o ye Yadi Agali ani Amadu Kufa ye sango min yɛrɛ kɛra o don ka ɲɛsin Kati kama ko maa wɛrɛw tɛ dɛ limanaw min ye Amadu Kufa ale ka cɛdenw de don walasa Monoko Toili ka fɔ la a ko nin waati laban in na limanaw ma a bɛ se ka tiɲɛ di kuma min ma bi o de ye k'a fɔ sigikafɔ o de laɲininen don bi wa diyagoya de jamana ɲɛmɔgɔw kan ka sigikafɔ ɲini Amadu Kufa ani Yadi Agali cɛ maa wɛrɛw tɛ o limanaw ko malidenw de don maliden kelen minnu bɛ yen n'olu ye marifa ta jamana kama ko f'u ka jamana kɛlɛ ko f'u ka u ka diyagoya hakili la k'o don jamanadenw hakili la limanaw min n'a tɛ ɲɛ a kɛn bɛ sababu ye ka maaw ni bɔnɛ ka maaw hawuja jamana kɔnɔna la Monoko Toili ko n'a ma ɲɛ ko nin bɛ sen na wele ka bila maa minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka sira taama kɛ ka Yadi Agali sɛgɛrɛ ka Amadu Kufa sɛgɛrɛ Monoko Toili a ye Imam Mamudu Diko ta tɔgɔ ma limanaw a ko ale ɲɛ tɛ maa wɛrɛ la min bɛ se ka nin kuma kɛ ni Mamudu Diko tɛ a ko Mamudu Diko ka wele min ye diinɛ ɲɛmaa minnu bɛ yen ni a n'olu bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu fana ka wele u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u ka Amadu Kufa wele u ka Yadi Agali wele limanaw u k'u sigi nin ko la o y'a sɔrɔ ka min ye Mali bɛ se ka basigi cogo min na u k'o kuma fɔ ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ limanaw ko n'an tora nin ko la marifa tɛ se ka nin ko in ban kɛlɛ tɛ se ka nin ko in ban n'a fɔra k'a fɔ jamanadenw de bɛ ka tɔɔrɔ jamanadenw t'a dɔn u bɛ taa yɔrɔ min na bɛɛ ja wulilen don bi a ka kan limanaw sigikafɔ ma fɛn fɛn dilan ayiwa ko kɛlɛ tɛna o dilan dɛ Monoko Toili ko ale kɔni ka hakili la n'i y'a da ale ma ayiwa wele ka bila an ka diinɛ ɲɛmaa ninnu ma ayiwa ko conseil islamique ka se ka wele bila ayiwa ni maa kofɔlen minnu bɛ yen ni u bɛ fɛ ka jihadisme n'o ye diyagoya diinɛ ye k'o don an ka jamana kɔnɔ ka se ka ninnu wele u ka se ka segin kɔ walasa Mali bɛ se ka basigi cogo min na n'o tɛ ko a tɔ ka nɔgɔn ni ninnu welela ka sigikafɔ kɛ min ye o na dɔn kunnafoni filɛ limanaw le Pelinkan an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la o mana bɔ yen nɔ min ye Nouvelle Horizon ye limanaw ale bɛ yan nɔ a kumana Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ Mali ale ni diɲɛ kelenya tɔnba ni o ye Nations Unies ye nin waati in na fɔɲɔgɔnkɔ misɛnmanin minnu bɛ yen olu bɛ se ka ban cogo min na o de la Nations Unies ka ɲɛmadankan min bɛ yen n'o ye secrétaire général adjoint min ka baara yɛrɛ bɛnnen don bɛn sɔrɔli ma Jean-Pierre Lacroix limanaw ale bɛ taamana Mali kɔnɔna la yan Jean-Pierre Lacroix ale ni an ka ministre min bɛ yen n'o bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ baara kunna Abdoulaye Diop
k'u ye kunnafonidilaw wele kunungo ka barolasigi dɔ kɛ barolasigi limana a kun de ka se ka kow fara ɲɔgɔn kan ani ka bɛɛ ka se k'i ka taabolo dɔ tiɲɛ ka se ka dɔn bi na MINUSMA yɛrɛ a kan ka taa taabolo kura minnu fɛ hali n'a sɔrɔla MINUSMA limana dɔ farala ka baara taabolo kan n'o y'u ka mandat ye san 1 ɲɔgɔn na nka mandat in limana a kuma cayalen don dɛ jamana ɲɛmɔgɔw ko dɔw bɛ MINUSMA ka mandat kura in kɔnɔna la olu tɛna sɔn o ma fɔlɔ ye mun ye u ka yala yala k'a fɔ ko aya an bɛ sɛgɛsɛgɛli la yan nin karisa fara yan nin fara yan ko u bɛ se ka ko latɔ Mali la o la u bɛ se k'o kɛ politiki ko ye walima u bɛ se ka u yɛrɛ fɛla ko dɔw la jamana ɲɛmɔgɔw k'olu tɛ jɛn ni o ye wa hali u ka taa ni ka segin yɔrɔ min man'u diya u bɛ wuli ka pan ka taa ye ko jamana ɲɛmɔgɔw k'olu tɛ jɛn ni o fana ye wa Mali ye jamana min bɛ yen n'a ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo MINUSMA b'a ta Mali ka dabada de ma o fɔɲɔgɔn minnu bɛ yen n'o ma ban an ma tila o la limana o kɔsa in na Kodowari ka kɛlɛcɛ maa 49 olu tɛgɛ tara Mali kɔnɔna la yan a ma dɔn k'a fɔ nin ye sɔrɔdasi sugu minnu ye dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko mercenaires don n'o ye maafalaw ye limana o dun o ko fana ma ɲɛnabɔ o fɔɲɔgɔn misɛnmanin minnu bɛ yen a dun jirala k'a fɔ ko MINUSMA ka kɛlɛcɛw don u nana MINUSMA de tɔgɔ la MINUSMA dun yɛrɛ y'i jɔ k'a fɔ ayiwa u mana olu tɔgɔ la bi wa olu ka kɛlɛcɛw tɛ yɔrɔ faamuyabaliya nana maaw tɛ ka ko caman faamuya a ko la o de la Jean Pierre Lacroix hali n'a nakun ye MINUSMA ni Mali cɛ u bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na sabu u ka barolasigi ba in limana a bolila o de kan min ye an ka minisiri min yɛrɛ n'o b'an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ kun ye Abdoulaye Diop ale ye kuma caman fɔ ale ko kuma ɲɔgɔnya Mali ma datugu maa si ɲɛ kuma ɲɔgɔnya la a ko MINUSMA min ne o ye diɲɛ kilatɔnba ka bolofara min bɛ Mali la yan tiɲɛ don Mali de taar'u nɔfɛ ka na Mali jamana ɲɛmɔgɔw de y'u wele u ka jamana dɛmɛ k'a bɔ gɛlɛya kɔnɔna la a k'o ye tiɲɛ n'i y'a mɛn a ye n'an dɛmɛ o y'a sɔrɔ wara kunkolo b'i bolo a ko Mali yɛrɛ ye dɛmɛ kɛ don tɛmɛnenw la ka ɲɛsin jamana wɛrɛw ma n'a fɔra k'a fɔ MINUSMA nana dɛmɛ kɛ Mali la bi o t'a yira k'a fɔ ko Mali dɛsɛra dɛ Mali ma dɛsɛ Mali ka wara kunkolo b'a bolo wa limanaw bamananw ko ten ni dɛsɛra i ka maa wele ka n'i dɛmɛ o tɛ i n'a fɔ i yɛrɛ dɛsɛra i ka kungo la n'o tɛ Mali ye dɔw dɛmɛ u kungo la ka tɛmɛ Abdoulaye Diop ka fɔ la a ko jamana caman bɛ yen Mali kɛlɛcɛw taara yen RDC b'o la Libéria b'o la Sierra Leone b'o la fo ka taa se Haïti ninnu ma Mali kɛlɛcɛw taara yen ka taa bɛn kɛ yen nɔ wa o jamanaw bɛ hɛrɛ la bi n'a fɔra k'a fɔ Mali ye wele bila diɲɛ kilatɔnba ma ko kana dɛmɛ o tɛ n'a fɔ ko Mali fana dɛsɛra ko k'a yira MINUSMA walima diɲɛ kilatɔnba la k'a fɔ Mali ye jamana ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo wa u tɛ se k'a fɔ ko u ni maa si bɛ yen k'u bɛ kɛlɛ la bi Mali ka dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye maa minnu bɛ k'a fɔ ko Mali bɛ ka kɛlɛ tigɛ bɛɛ la walima u ka sigiɲɔgɔn jamanaw u bɛ k'a fɔ ko u bɛ ka kɛlɛ tigɛ olu la u bɛ ka bɛɛ kɛ yijugu ye Abdoulaye Diop ko o tɛ faamuya ka don kow la a ko bi na Mali de ka yɛrɛma hɔrɔnya o de bɛ ka bila fɛn bɛɛ ɲɛma bi Mali tɛ tɛrɛmɛ fɛn ye Mali tɛ se ka kɛ jamana ye ko i bɛna i sago kɛ o de banna k'a fɔ de i bɛna min ka di ye i b'o kɛ ayiwa o de balilen o ma bɛn maa dɔw ma sabu fɔlɔ la a tun bɛ kɛ cogo min na limanaw baaraw tɛ kɛ o cogoya la o furugufurugu minnu bɛ yen bi n'o bɛ Mali ni maa caman cɛ jɛn tɛ ka kɛ n'o ye Jean Pierre Lacroix ka nani limanaw MINUSMA yɛrɛ yɔrɔ dɔ farala ka mandat ka kɔsa in na n'a ma ɲɛ ko o kuma bɛ ka caya ayiwa bɛɛ kɔni i ta n'i bila dɔ sisan a bɛ n'a fɔ Jean Pierre Lacroix an'an ka jamana ɲɛmɔgɔw u ye faamuya caman de sɔrɔ ayiwa MINUSMA a ka baaraw taabolo la a na kɛ hali kuma kɛra min ye Kodowari ka kɛlɛcɛ maa 49 minnu n'o olu ka kuma bɛ ka fɔ sisan yɔrɔ Abdoulaye Diop yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko a fɔra k'a fɔ MINUSMA ka kɛlɛcɛw don o kuma in k'o tɛ tiɲɛ ye a fɔra k'a fɔ fana ko jɛkulu min bɛ yen n'u k'a ma éléments nationaux de sécurité u n'olu fana tɛ ko la wa ni maa kofɔlen minnu filɛ n'u minɛna finitigi 49 in ko maa wɛrɛw tɛ dɛ limanaw tiɲɛnikɛlaw de don k'u bɛ fɛ ka Mali yɛrɛ de bila gɛlɛya dɔ kɔnɔ limanaw gɛlɛya in bolo tun tɛ se k'a kunbɛn Abdoulaye Diop ko o ko kɔni o banna ka ban sabu o bɛ sariya ka bolo kan sariya de b'a ka baara kɛ o la ni sariya y'a bila yɔrɔ min na limanaw a ko bɛ taa o taabolo la n'o tɛ Mali ni a sigiɲɔgɔn jamana foyi tɛ kɛlɛla bi ani MINUSMA tɛ kɛlɛla wa ko Nations Unies ni Mali tɛ kɛlɛla wa u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ka baara ɲɔgɔnya tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ fo kana bɛn na Mali la yan nɔ limanaw kuma filɛ an ye nin bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la ni o bɔra ye
soir de Bamako an bɛ don a kɔnɔ a kumana limana soir de Bamako y'a jira k'a fɔ an ka sariya sunba ni o ye constitution ye ale bɛ se ka falen cogo min na jɛkulu dɔ bɛ yen min ni o ye commission de rédaction ye o de bilalen don a ko ɲɛma bi jamanakuntigi fɛ ni commission de rédaction ye maa min b'a ɲɛma o ye Fuseni Samake Fuseni Samake a n'a ka jɛkulu k'u ye politique tɔn olu kumaɲɔgɔnya kunungo juillet kalo tile 26 CICB la laɲini min bɛ ka ɲini a kɔnɔna la o de ye politikimaw da ka se ka don ni sariya sunba kura in a bilali la baara ka se ka ɲɛ Fuseni Samake n'a ka baara ɲɔgɔnw u ko baara in tɛ se ka kɛ fiyewu ni politikimaw ma wele ka u fana hakilila ɲininkali kɛ o de la wele bilala politiki tɔn caman ma kunun CICB la ka se ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka ayiwa u yɛrɛ hakililaw ta a jala k'a fɔ Fuseni Samake ka kumaw la a ko n'i y'a ye bi sariya sunba kura a bɛ ka dilan ko a tɛ se ka dilan fiyewu fo maaw ka lamɛn maa fɔlɔ minnu bɛ yen ni olu da bɛ se ka don a la minnu bɛ se ka u fɛla fɔ a la o ye politikimaw ye politikima caman minnu tun bɛ a ko kɛnɛ ka ye limanaw olu kɔni ko in a diyara u ye kosɛbɛ sabu a ko n'i y'an ka sariya sunba in yɛrɛ lajɛ Fuseni Samake ka fɔ la professeur a ko sariya sunba in sariya kisɛ article 122 o bɛ a kɔnɔna la nka olu la ko sariya kisɛ minnu bɛ yen o 80 ɲɔgɔnna a fɔra k'a fɔ yɛlɛma ka don o la n'a fɔra k'a fɔ 122 la ko 80 yɛlɛma ka don o la o bɛ n'a fɔ i ko ka sariya sunba yɛrɛ de yɛlɛma pepewu Fuseni Samake ka fɔ la n'a fɔra k'a fɔ dɔw bɛ k'a fɔ ko fo ka sariya sunba in galon ka bɔ yen ka na ni kura wɛrɛ ye dɔw hakili la ko kura yɛrɛ de bɛna daminɛ Mali la walima taabolo kuraw de bɛna ta o tɛ taabolo minnu bɛna ta sisan a fɔra k'a fɔ gɛlɛya bɛ taabolo la an ka jamana kɔnɔna la yan olu bɛna lajɛ ka olu falen a kɛra politiki ko sira ye o a kɛra kalata ko nasiraw ye o a kɛra yɔrɔ politikimaw bi na u yɛrɛ wele kun ye min ye o de ye n'a fɔra ko député kalata ka kɛ ayiwa an ka députéw ka sigi député so kura min bɛ yen n'u k'a ma ko Sénat o ka bila sen kan ani cour constitutionnelle ka koɲɛ jamanaw ninnu de ye kobaw ye politikimaw fana fɛla ye min ye aya politikimaw caman bɛ yen minnu fana y'u ka fɛla di a ko la min ye RPM ye UFD APR ADP Maliba Arama USR a n'a ɲɔgɔnna caman olu y'a jira k'a fɔ ko in a taabolo ka ɲi ko nka yɔrɔ dɔw bɛ yen olu kan ka lajɛ o ye a fɔra ko politikimaw k'u fɛla di waati dɔ dir'u ma waati min na u yɛrɛ ka hakilila la o ka surun kosɛbɛ o kɔni ye ko in bila ka taa fo ayiwa utukalo tile 8 natɔ in na politikimaw bɛ segin ka t'u ka tɔnw kɔnɔna la min b'u fɛla la ani u bɛ fɛ min ka bɔ a la k'o sɛbɛn k'o kɛ gafe ye ka sɔrɔ k'o ci commission ma walasa u ka se ka baara kɛ n'a ye nka min ye politiki tɔn kodɛm ye ale y'a jira k'a fɔ ko sariya sunba kura in limanaw a sɛbɛnni la ko sariya sunba maaw kɛlen don k'o kɛ gɛlɛya ye Mali kɔnɔ k'a sɔrɔ sariya tɛ gɛlɛya ye an ka jamana kɔnɔ fɛn min ye gɛlɛya ye olu ka fɔ la o ye de jamanadenw yɛrɛ de kan ka falen limanaw ani sariya kan ka falen bi na n'a ma ɲɛ ko an ka sariya tɛ ka labato jamanadenw yɛrɛ tɛ ka sɔn ka sariya labato a ko Mali gɛlɛya bɛɛ filɛ nin n'o tɛ sariya sunba ko tɛ kodɛm ale ka lasigiden min tun bɛ kɛnɛ kan ale de ye nin kuma fɔ a ko sariya sunba ko tɛ Mali la dɛ n'a ma ɲɛ ko an bɛ falenni kɛ jamanadenw de kan ka ɲini ka falen ani sariya ka se ka taabolo kura ta kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔna la ni o bɔra yen an bɛ don l'essor kɔnɔna la limanaw l'essor kumana l'essor y'a jira k'a fɔ an ka taa Burkina Faso jamana kan limanaw Burkina Faso ko u ka jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Blaise Compaoré limanaw Blaise ko a bɛna fɔ a segira kɔ dɛ sabu Blaise ko kunungo a bɛna fɔ ciden kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw bɔra ayiwa Côte d'Ivoire jamana kan ka na ayiwa Burkina Faso u ka furanjɛla fanga Paul Henri Sandaogo ko Damiba ka na a kumaɲɔgɔnya wa cikan de tun b'u bolo ka na di u ka jamanakuntigi ma a jala k'a fɔ cikan in na yɔrɔ Burkina Faso ni waati in na u bɛ furanjɛla fanga kɔnɔ min ye Blaise Compaoré ale kɔni segira ka na sabu a tun bɛ Côte d'Ivoire jamana kan kabi san 2014 waatiw la waati min na fanga bɔsira la a bolila ka taa yen nɔ ko a tɛ dɔgɔkun 2 bɔ Blaise Compaoré a segira ka na Burkina Faso jamana kan o y'a sɔrɔ sariya wulila a nɔfɛ k'a kiri limanaw k'a bila a si kaso la ka sababu kɛ min ye
u ka jamana kuntigi kɔrɔ Thomas Sankara ale ka fagali la ayiwa Blaise Compaoré jalaki binna ka o ko la o b'o ko la waati min na Blaise a segira ka na ayiwa min ye Burkina Faso jamana kɔnɔna la limanaw kunungo maaw balila min na o ye k'a fɔ ko ciden minnu bɔra Côte d'Ivoire jamana ka kana ni a jirala k'a fɔ ayiwa maa damadɔw don maa minnu bɛ yen ni ayiwa u nana Paul Henri Sandaogo Damiba ale kuma ɲɔgɔnya olu la ko Jamila Compaoré o ye Blaise yɛrɛ denmuso dɔ o b'a la ka taa se Ali Kulubali o ye Alassane Ouattara baarakɛɲɔgɔn belebele dɔ ye ani Yoro Boli o ye Burkina Faso minisiri min bɛ yen n'o bɛ bɛn ni kelenya minisiriso la u ka jamana kɔnɔna la a jirala k'a fɔ Ali Kulubali tɔgɔ in ale ye a kuma ta a ko Alassane Dramane Ouattara ye olu ci ka na Burkina Faso jamana kɔnɔ walasa u ka kuma Burkina jamana den cɛ ni muso o ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogo min na o cikan fɔlen Blaise yɛrɛ ye kuma ta a ye lɛtiri de kɛ limanaw ka ci Burkina jamanaden bɛɛ lajɛlen ma ani ka kumakan fɔ a ko ale b'a ɲini Burkinakaw fɛ u ka yafa ale ma sabu ale ka fanga waati la a ye tɔɔrɔ ta ka ɲɛsin maaw ma a ye maa tɔɔrɔ a ka fanga kɔnɔ k'a bɛ yafa deli u bɛɛ lajɛlen fɛ wa fana ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la Thomas Isidore Noël Sankara o min ni ayiwa o n'a ka denbaya bi limanaw maa bɛ se k'a fɔ ko o ka fagali o turu ta bɛ ka da Blaise Compaoré kunna a ko k'a bɛ yafa deli Burkina Faso jamana kuntigi kɔrɔ Thomas Sankara a n'a ka denbaya limanaw yafa in a na minɛ wa a tɛna minɛ wa ɲininkali de bɛ yen nka don nataw la Thomas Sankara ka denbaya olu na bɔ ka jaabili kɛ n'a sɔrɔla Burkinakaw yafa na kɛ Blaise ma kunnafoni filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ l'essor kɔnɔ an b'a kuncɛ ni min ye teliyala o ye les échos ye limanaw Echo y'a jira k'a fɔ kɛnɛya taabolo kan yɔrɔ ko jɔnni de b'a dɔn k'a fɔ i joli ayiwa siya min don bi nka maa caman tɛ nin dɔn dɔgɔtɔrɔw ka kuma la a ko n'i ye maliden caman ɲininka bi n'i ye maa min ɲininka k'a fɔ ayiwa joli fasugu min b'e la i taara ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn wa maaw ka ciw ka ca limanaw a dun a nafa ka bon kosɛbɛ ko a bɛ fɔ min ma ko groupe sanguin n'o ye joli siya min b'i la limanaw ka taa lajɛ a bɛ maa ka furakɛli nɔgɔya ala k'an kisi siraban kasaraw walima ni jolibɔnbanaw walima fɛn caman bɛ yen n'o ye maa sɔrɔ limanaw joli min b'i la n'o siya dɔnna a bɛ teliya dɔgɔtɔrɔw fɛ u ka se ka fɛɛrɛ tigɛ i ka bana la yɔrɔ n'i ye joliw siyaw yɛrɛ lajɛ a bɛ fɔ min ma ko groupe sanguin a bɛ fɔ min ma ko groupe sanguin O o bɛ yen nɔ groupe sanguin A o bɛ yen groupe sanguin B o bɛ yen groupe sanguin AB o fana bɛ yen ko nka Mali la yan nɔ n'i y'a sigi 100 o 142 groupe sanguin na o de ka ca Mali kɔnɔna la kosɛbɛ groupe sanguin O de ka ca kosɛbɛ a dun jirala k'a fɔ bi na limanaw n'a ma ɲɛ ko joli kɔni ale ye fɛn min bɛ yen ni maaw bɛ taa di ka se ka maa wɛrɛw ni kisi a ka kan i yɛrɛ joli ye siya min ye i ka se k'o ɲini k'o dɔn o ye dɔgɔtɔrɔw ka laɲini ye o de la dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ yen i n'a fɔ docteur Mamadou Keita ale ka ɲɛfɔliw la les échos maaw y'a ɲininka a ko n'a ma ɲɛ ko maa yɛrɛ kasara y'i sɔrɔ dɔgɔtɔrɔw bɛ teliya ka fɛn min lajɛ kosɛbɛ o ye i joli de siya min b'a la n'o dun ma dɔn limanaw a bɛ baara gɛlɛya dɔgɔtɔrɔw bolo kosɛbɛ ko nka hali ni i bɛ fura san limanaw dɔgɔtɔrɔ dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ n'u bɛ fura d'i ma u b'i ɲininka yalima e ka groupe sanguin ye jumɛn ye n'i t'o dɔn fura min kan ka d'i ma limanaw a bɛ fura yɛrɛ dili gɛlɛya kosɛbɛ o de la a ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ bi i ka taa dɔgɔtɔrɔso la ka taa waatinin ta dɔrɔn ka lajɛ i joli siya min don n'i y'o dɔn ni dɔgɔtɔrɔw y'i ɲininka k'i ka groupe sanguin ye mun ye i n'a a f'u ɲɛna o na i ka bana furakɛ cogo nɔgɔya limanaw ala ka kɛnɛya di bɛɛ lajɛlen ma a bɛ dansigi kɛ kunnafoni sɛbɛnw lakali la bi ni ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ sini gafe kuraw mana bɔ k'o lakali aw ye o kuma a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ